kabini masa ɲɛ diɲɛ da anw y'a ye k'a fɔ ko jugu kungɛlɛ ko ka fisa ɲin jugu ye k'o ye miligeya kiya miligeya mera ba ye Krish Hrithik Roshan. Menene ko ki ɲɛ tugu dɔrɔn i bɛ kaba fɔlɔ de kana to k'o kɛ sa i ɲɛ tugu sa i ɲɛ yɛlɛ nin ye n ka kado ye yanni n'i ba ka ɲɔgɔn ye n bɛ nin di i yɛrɛ ma fɔlɔ diyaɲɛ taamasiyɛn don a fɔra ne ma ko bagi i bolo jɔ n k'a don a la. Oh, akai adia nyunya bado ara chanya na de akai na wo okay anyana okay kambe swani okay kambe agara chuko di foi alada awaka kambe krisi kambe awo dugumala la jama bika tegele foko Italia bi fambe ha Shinwa kamalen do beka awuli akoyi abi karate do ko do me ndume krishila amadi ye ka je fenvege na yi fle ka lasa adronia bina afar kolola jadu ye femba bla nimbolo ka takoyi adogo muso de mangane abi ka wore fara nyonga wala so bisa ka tama chugomina halibi karate udike ka fashibo mobi doni mimbla abo fara nyuanga wala saka ba dogo mso frage wa krishna bi jade menala le ni fembi ke chuko dinato ko karate warete gune koroke kana jolo abinyana bo kana jolo bere kana jama tara koyi ko tande bi ma bolo koyi kana tare hay fem bela jele kapte wati mna shinwa ge mi karate ke hanin jara jama'i bai sagudi ini ce ninyana net ito ko nga jane gaja iba for Krisli asurmani Krisli onyana My name is Krishna. ne Krishna Krishna endu de kui awo ne endu de inyete sirigi mimbia bombe sirigi babia endu be ne bi nyana jeke okay mi invité Okay. Sunday. dimashi ibina Sunday. Okay. dimashi mena nyana je bilibili ba 10 दिन तो यूं ही गुजर जाएंगे बेटा ni nyana तू बता
Abi chukudi ni dugu baina akombia kabakodo de etaji chama mpa de bia ti ko manga dugu goyi ne be fo muganana wan fle balcon de la koyi kibi akile to yere la ibi jija ka priya ka la ni soja ka feli chama dama ko wa mina kabako de fo ko fem me bela jele de baliba fendo bi kai ka fuku adama debi se ka panga kodo ga ka teme baganga ka teme sama dansi ne fenwa wa abino de wango journali amina kabako yirala amina adama deno yirala abina kabako do ge mimbe adama liba o sama dansi biya o sega minge abodege mofle wala mofle mobina kabako ge gaflana aga jugu mawi atoko krishna e ko ni mu te me mani fonye na mesa ne afie amina kana ibina kabako ge mo be soyi e me ba fonye ago kana kete aye fe mununga kanto endge ye kolu mununga ki panga na kuluni fe ona okay ala ko ni beto isa me ko na manyedu ni mage ne ben furusiri mawma won na so ge furusiri mawma ibake za mideli ibake kaba ko don ge sa onsola ka sola ay camera la be asona ka ifeme la be ko abna ge sa ay mawla be ready awo kabila kaba ko ka teme mawka ko ni mege kaba ko isa bede bali biba awo ko mawila be ko dombala krishla hay mofle wala sa mawka na se ka baranke sabula le dala kana momsoma atefe ka kaba ko ke mawmi wulagi ble go mawere bara blasa ko ni mu bas hindi ki josa ka ay ko ne tika so folo de ko mawna maw ti labe maw ilabe maw gune ka bagoy kone na folo bade do feina fe chejugu ali bibi itiga ne sagoge ama be na munedo ni ma ke kanye ay woni ga ni ga warti chegu I told him अच्छे को ठीक क्या है ये kwa kamera jo amina jege Singapore jila obena samara koloma tukudo watare bande do kun katige ay kamera mele tu adaga ogela mana koloi malo na on faya bi tarifin ngolo do ko sajuru kulushi alaga na malo ko ko ibe bagalema anana naga samadansi ni oyemge abana ka barake ko kibo ko ta ko kana tai ko ni ibe bagalema de saw yele don sa smile yele doni nga feni so mandi ko इंडिया में तो बड़ी आसानी से कांतो एंडी अले मुने ma jega boa o jega ko nga chao ali ya ko masaka jega boy ibana di मैं तो जिंदगी भर तुम्हारा साथ देने यहां ko ne nana ka magala me faka nganya na ma beke ni कि तुम करते क्या हो तो तुम क्या करो ani ne bayi nga ba mfo ma fo ko mi fe ma fo mi fe ko ju और क्या कहोगे ko fe emna mo fa ma fo ko nseka nyana ma ke ni te ko fe dun meve ka fo ika toro ni kanyani be ami jeka atla nyoko fe sabula ikadi yeko ju ko fe dun ko fe mefe ni toro isoro ne bata ka kenyere tai sabula nteve ki degune ko fe dun na sugo ika sugo ma bela jelega chien ko fe dun ki mine kanye ki bunya sutura belebele ba
fɛn fɛn ka di ye m'o de k'i ye कि तो बाद में का दुख होता i tɛ tɔɔrɔ abada m'o ɲini ala fɛ ka lafiya dɔrɔn lase i ma maintenant और इसी तरह से ka kɛ garde corps belebele ye u b'a fɔ min ma ko ange gardien foyi t'i sɔrɔ ɲinama tɔɔrɔ ko k'a b'i sɔrɔ m'i kisi k'i bɔ a ma i b'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna diɲɛ ye kelen pe de मान जाएगी foyi t'i sɔrɔ ni fɛn b'i sɔrɔ a bɛ ne sɔrɔ fɔlɔ ka sɔrɔ k'i sɔrɔ anw bɛna an ka bɔnbɛn siriki la siriki belebeleba kirisili y'an wele yan ko dumasi o dumasi k'ale bɛ tulo kɛ yan a bɛ wasa kɛ yan a bɛ karama kɛ yan tulo a kirisina invité o fana ni joli nana he ne ka jo ale nisɔndiyara an seginna ka na tuguni k'a sababuya kɛ a ka baara kɛko ɲuman ye k'a sababuya kɛ a bɛ fɛn min kɛ a ka di faso ye a bɛ faso bila ɲɛ ka sababu an ka denmisɛnninw siniɲɛsigi ye denmisɛnninw ye ni denmisɛnninw b'u sago sɔrɔ ka ban anw yɛrɛ bɛ nisɔndiya hakilina kura jumɛn nana ni nin modèle kura ninnu ye walasa bɛɛ bɛ lani hali bi fɔ min bɛ ka fara sanga yɛlɛ kan ka taa fɛ. Bon, an y'a ye bitigi daminɛ la minɛn minnu nana minɛn ninnu tɛ ka mɔgɔw satisfait parce que heure bɛɛ mɔgɔw bɛ na u bɛ fɔ nin kɔ u bɛ fɔ nin kɔ sisan kɔni nin y'o bɛɛ de banni bon minɛn fan o fan sisan kɔni ko denmisɛnnin mina a ma se i ka taa yɔrɔ si bilen i dan ye i ka babyland mɔgɔw wele dɔrɔn ni déplacement ka gɛlɛn mɔgɔ ma i bɛ to i ka so dɔrɔn k'u wele connexion ko tile na whatsapp bɛ yen nɔ photow bɛ ci i ma a bɛ k'i ka choix an bɛ taa d'i ma livraison o tɛ problème ye an yɛrɛ b'an jɔ n'o ye wala bon o de kun don. ale ka kuma yira k'a fɔ bi kɔni an bɛ Tetebugu la nka a ka ca la don nataw la a ka sigida fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen a bɛna MBTF bɛɛ bɛ lani a bɛna ye fan bɛɛ lajɛlen na walasa a bɛ se ka denmisɛnw k'u ka ɲɛnajɛ fɛnw sɔrɔ nka yanni o cɛ ni a sera yan n'a ye fɛn fɛn sɔrɔ k'a san ko a tali o de ka gɛlɛn aw ma ou bien a bɛ fɛ a ka taa di aw ma fɔ a jabala la o tɛ koba ye fɛɛrɛ b'u bolo k'a ta a sanyɔrɔ la ka taa bila fɔ i ka denbaya la o fana ye fɛnba ye bɛɛ se k'o kɛ maa ye an bɛ a fo o kɛwale ɲuman na. Chris a nana siriki belebeleba in na bɔnbɛn siriki ɛndu ninnu caman sigilen bɛ nin yɔrɔ in na ale yɛrɛ bɛ to ka ɲɛnajɛ dumanuw kɛ yan dimanche fɛ a ye dusukun n'a ma dileliya nin ko in ka nɔgɔn i dusukun di yan dɔrɔn n ka diɲɛ ta ni k'a d'i ma an ka jɛ ka don jarabi mɔbiliba kɔnɔ ni k'o ba de bɛ boli an ka taa wa dileliya. an kɔni nana walasa an bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ɲɛnamaya la cogo min na dil naliya wa i mana fɛn fɛn ye a bila i kunna k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ a dɔ ye tulonkɛ ɲɛw tɛ ban Krishna a nana siriki la bi walasa a bɛna kirisili a terikɛ kura in min kana a dɛmɛ kirisili diyara ye ka sababuya kɛ a bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ a balimamuso ye o ye ko belebeleba ye ɲɛnamaya la balimamuso dɛmɛ k'o ye cɛya belebeleba dɔ ye
anw y'a ye k'a fɔ ko adamaden jama u ye wasa min sɔrɔ sirigila nin dumansi donya in na o ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ ka caya sabula dunan bɛ anw bolo kɔrɔ a ye kabako bɛɛ lajɛlen yira anw na deliliya hayi nin kana bali la dɛ ko n'i ye fɛn fɛn y'a ko la k'i b'a sɔrɔ k'i b'o bɛɛ lajɛlen jate k'a fɔ k'o ye a ko dɔ ye deliliya nin fana y'a dɔ ye ko nin fana kana bali la ko nin fana bɛ se ka kɛ a dɔ ye kow ka ca ne y'o de f'i ye k'i ka dusukun di yan nka ni di ma deliliya ne bɛ se ka k'i farikolo karidibaga ye ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen la wagati gɛlɛnw na an b'an jigi kɛ ɲɔgɔn ye ko kow ka ca deliliya ayiwa gɛrɛgɛrɛ bɛ fɛ ka wuli anw ka sirikula la sabula tasuma binna yɔrɔ dɔ la kow tɛ ban kow la tasuma bɛna cogo min na a bɛna anw wasalen don yan ti yan na ko dɔn gazi baara dun bɛ anw ɲɛ yan piriya o n'a ka kamera mɛnɛnen don o bɛ filimeli 12 la a ma ɲɛ min kɔ tasuma ye fan bɛɛ lajɛlen minɛ nin don in na siriki la anw nana k'an bɛna denmisɛnw ɲɛnajɛ a kɛn bɛ kungo ye denmisɛnw bɛ tasuma kɔnɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen la bɛɛ bɛ kule la k'a den bɛɛ b'i den nɔfɛ tasuma mɛnɛna anw denw bɛ kisi cogo di Krishna yɛrɛ ɲɛ bɛ denmisɛnw na tasuma la kodɔn dun b'ale la bakalikan b'a ni dadi ko ne mamuso fɔ ni yafara ne ma e yɛrɛ y'a fɔ ko an ka ɲuman kɛ ɲɔgɔn ye k'o ka di ala ye fɔ ni yafara ma ne ye dalakan di ma denmisɛnw bɛna to gɛlɛya la n bɛ fɛ ka ko nin dɔ kɛ k'a sɔrɔ maa m'an dɔn dalakan ka gɛlɛn dɛ anw y'a sɔrɔ ko dalakan ni hɔrɔnya dulɔ bɛ ɲɔgɔn na kirisi ye mun kɛ piriya dun ka kamera mɛnɛlen don n bɛ n yɛrɛ kɛ dɔnbagalafili ye ko dɔ k'an dɛmɛ ko maa tɛ yen ka ne dɛmɛ maa si tɛ yen ka n dɛmɛ kabini masa in ye diɲɛ da anw y'a ye k'a fɔ ko jugu kun kelen k'o ka fisa ɲin jugu ye k'o ye miligiya kiya miligiya mera bayi Krish Krish Hrithik Roshan